مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على القائل أدبني ربي فأحسن تأديبي وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لجبا ومبلا جنفون إسلامية كفولين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكمو كننا بأني أنكرمو أني أنشرف كي نيونسرو نوي سيد الحاج سيدي محمد حيدرا ني أدوني ني مامبي حيدرا نانكرمو وجود كلادو تفسير كلادو جيكروني بارالا أنا بنجي kabaro ke dine kuna funi do kan ina fo dine baro kan ladai chugumi nga yana nga do nga baro konala amma fa nga karamo welele ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An karamo amma fe ki bismillah shirifu ka jabrani konala no shirifla tv inshallah ambi fo nga wele lamnelila inshallah amma fe ka baro ke dine kuna funi min kambi o ye silamɛ mu fɔ sigi ɲɔgɔnya la ni an ye an ka jamana ninnu ta kala bi an b'a ye k'a fɔ ko sigi ɲɔgɔnya gɛlɛyalen don maaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ alakira dun sallallahu alaihi wa sallam a da sera fɛn bɛɛ ma a kumana fɛn bɛɛ kan a ye hakɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye hadamaden n'a yɛrɛ kun ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ minnu bɛ yen nɔ a da sera olu ma n'an ko k'an ye diinɛmɔgɔw ye wajibi la n'an y'o fɛn dɔw ye f'an ka kuma dɔw fɔ a la diinɛ ye minnu fɔ a la an ka ɲininkali fɔlɔ ye min ye o yala alakira sallallahu alaihi wasallam a ye mun de fɔ sigiɲɔgɔnya yɛrɛ kan inshallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi wa man walahum bi imanin wa ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. فالسلام عليكم أيها المستمعون الكرام تقبل الله عباداتنا وجعلنا من أهل الجنة. an kelen ko fe kan tangay ni Allah subhanahu wa ta'ala ka tanunke Allah ye ka salatu ani kishi ko nyini akan nabi man bayin kan no ye sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani adungo na ka sahabaw ani mauma tukunu ko ni nyuma ani limaniya sira fuka se alkiyama duma aman lame ba chema be la jeli ana musulman be ama be foni islamiya foliye ka ini ala bayin fe anga sigin ala ka ke hereye anga bato kelon ala ku bela jeli mine alhamdulillah am balma ke yin ngalimin ke no Usman Kane no yi sikiɲɔgɔnya kira sallallahu alaihi wasallam a ye min fɔ sikiɲɔgɔnya ka hakɛ la tuma min na a ɲinigara k'a fɔ mun yɛrɛ ye silamɛya ye a ye selike 5 fɔ ko silamɛya nɔnkɔn ye nɔnkɔn 5 ye o tuma a y'o fɔ tuma min na a ɲinigara limaniya fana ye mun ye a y'a yira limaniya o ye nɔnkɔn 6 ye a y'o fana ɲɛfɔ komi waati cogoya kama o tuma a nana ɲininga mun ye ɲumanya ye a ko ɲumanya ye an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka a ko ɲumanya ye ka ala bato i ka lahala bɛɛ lajɛlen na ka ala kɔlɔsi i ka lahala bɛɛ lajɛlen na i b'a fɔ k'i ɲɛ b'a la sabu ni e ɲɛ tɛ ala la i k'a dɔn ko ala ɲɛ b'i la o tuma sigiɲɔgɔnya ka hakɛ o sɔrɔla nin kɔnɔna na sabu o ye ɲumanya dɔ de ye bangebaaw ka hakɛ o sɔrɔla o kɔnɔna na fɛn o fɛn n'o ye hakɛ ye hali ka taa se feere ni sanni ma a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲumanya kɔnɔna na i ka ala kɔlɔsi fɛn kelen kelen bɛɛ la fɛn fɛn b'i ni i ni cɛ fɛn fɛn b'i ni i maaɲɔgɔnw cɛ fɛn fɛn b'i ni i ka ɲɛnamaya yɛrɛ cɛ i ka ala kɔlɔsi a bɛɛ lajɛlen na o kama sigiɲɔgɔnya alakira yira sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ko hakɛ 3 de sigiɲɔgɔnya ye mun bɛ na ni a yira k'a fɔ mɔgɔ ye e sigiɲɔgɔn ye hakɛ min ni o donna i n'a cɛ o hakɛ de b'a yira k'a fɔ a kɛra i sigiɲɔgɔn ye o hakɛ fɔlɔ fɔlɔ o ye maa min kɛra silamɛ ye e kɛra silamɛ ye o tuma hakɛ de donna i n'a cɛ maa min ni e ka du n'a ka du kɛra ɲɔgɔn kɛrɛfɛ hakɛ de donna i n'a cɛ o kɛra i sigiɲɔgɔn ye o tuma kira sallallahu alaihi wasallam kuma la surunyara a ɲiningara mɔgɔ joli bɛ se ka kɛ maa sigiɲɔgɔn ye a ko arba'una daran jarun du 40 ko de ye maa sigiɲɔgɔn ye o du 40 dɔnnibaw y'a tafsir k'a yira i ni kinifɛlan ko don o du 40 i ni kini cɛ i ni numan cɛ du 40 ini ka taa i ka du ɲɛfɛlan fɛ du 40 ka taa i ka du kɔfɛ du 40 donc du 100 ani du 60 ko nin bɛɛ bɛ don hadamaden ka sigiɲɔgɔnya kɔnɔ ɔ n'a donna i ka sigiɲɔgɔnya kɔnɔ o tuma hakɛ mun bɛ yen nɔ n'a kan ka daminɛ ni o ye fɔlɔ n'i kan ka o de fɔlɔ kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ o ye a hakɛ bɛɛ la dɔgɔmanda ye o de ye k'i ka tɔɔrɔ minɛ ka bɔ i sigiɲɔgɔn ma fɔlɔ i kana tɔɔrɔ si kana se nin du 100 ni du 60 e ka tɔɔrɔ si kana se nin si ma u yɛrɛ kun na u ka nafolo la u danbe la u denw na u ka denbayaw la i ka tɔɔrɔ kana se nin si ma fɔlɔ o ye sigiɲɔgɔnya yɛrɛ hakɛ daminɛ ye fɔlɔ
i k'i ka tɔɔrɔ minɛ ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma n'i ka tɔɔrɔ minɛra ka b'u ma tuma min na i ka tɔɔrɔ si ma s'o ma sabu kira y'o fɔ ko la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'ikahu a ko maa si kɔni kan'i jigi da arijinɛ kan k'i bɛ don arijinɛ kɔnɔ maa o maa sigiɲɔgɔn ma limaniya i ka tɔɔrɔ la ka fɔ karisa kɔni b'an kɛrɛfɛ a bɛna ko s'an ma bi wa a bɛna ko s'an ma sini an t'a dɔn maa o maa sigiɲɔgɔn sigimɛ k'i makɔnɔ ni o ye parce que o b'a yira k'a fɔ i ye maa tɔɔrɔma de ye ale dalen t'a la tuma si ko tɔɔrɔ tɛna bɔ e la k'ale sɔrɔ wala k'a muso sɔrɔ wala k'a den sɔrɔ hali n'a tigilamɔgɔ bɛ taa voyage la a dalen tɛ i la a muso ka ko la wala a denw ka ko la wala ko dɔ la u ka du kɔnɔ o tuma maa o maa sigiɲɔgɔn mana kɛ ten i la siran kan e ka ko la ko tigilamɔgɔ kɔni niyɔrɔ tɛ alijinɛ ko la donc o b'a yira k'a fɔ sigiɲɔgɔnya hakɛ yɛrɛ daminɛ fɔlɔ tɔɔrɔ min bɛ e yɛrɛ la fɔlɔ ani muso ni denw na a k'o minɛ ka bɔ aw sigiɲɔgɔnw ma o tuma n'o kɛra tuma min na i bɛ se k'i jigi da arijinɛ kan o la o tuma filanan ye mun ye k'i sigiɲɔgɔn kana tɔɔrɔ i ɲɛna fɛnɛ e m'a tɔɔrɔ dɛ mɛ a kana tɔɔrɔ i ɲɛna yɛrɛ i sigiɲɔgɔn kana si kɔngɔ la k'a sɔrɔ dumuni bɛ e ka so i sigiɲɔgɔn mako kana sa k'a sɔrɔ a dilancogo b'e bolo n'o fɛnɛ kɛra hali bi kan'i jigi da arijinɛ kan parce que n'i ka tɔɔrɔ minɛ ka bɔ a ma k'a fɔ ne kɔni ka tɔɔrɔ tɛ se n sigiɲɔgɔn ma o t'a bannen ye kana to a ka tɔɔrɔ fɛnɛ i ɲɛna de maa o maa sigiɲɔgɔn sira kɔngɔ la k'a sɔrɔ dumuni bɛ ka so e ni ka denbaya kɔnɔ falen kɔfɛ dɔ bɛ magasin kɔnɔ sigiɲɔgɔn sira kɔngɔ la k'a sɔrɔ e b'a kalama ko tigilamɔgɔ kɔni o tɛ silamɛya dɔ ye o tɛ silamɛya yɛrɛ la fiyewu kira y'o yira sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ maa o maa n'a sigiɲɔgɔn sira kɔngɔ la k'a sɔrɔ a b'a kalama n'a sɔrɔ a t'a kalama sigiɲɔgɔn y'a ko dogo a la o tuma ala tɛ maa minɛ o la mais mɔgɔ bɔra kalama ko dumuni tɛ ninnu ka so bi dumuni dun b'e bolo e ni ka denbaya y'a dun f'a tɔ tora ni sigiɲɔgɔn sira kɔngɔ la o cogo la ko ala ka mago foyi t'o tigi la tugun kira y'o fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam o tuma nin ye sigiɲɔgɔnya hakɛ filanan ye a sabanan ye mun ye o tuma e ka tɔɔrɔ ma s'a ma e m'a tɔɔrɔlen ye fɛnɛ k'i ban k'a dɛmɛ o tuma sabanan ye mun ye e mana hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ i ko ta ko i n'a jɛ o la a bɛ fɔ ma ko o de silatu ye ani biriw parce que n'i bɔra tɔɔrɔ la a bɛ daminɛ ni tɔɔrɔ de fɔlɔ parce que n'i y'a sigi jara fɔlɔ a y'a ka tɔɔrɔ minɛ ka bɔ ɲɔgɔn ma de ni o bɔra yen tuma na o sabatira aw ni ɲɔgɔn cɛ a mana ɲɔgɔn tɔɔrɔlen in fɛnɛ a ka wuli ka jɔ o de bɛ da o kan n'o de o filanan bɔra yen tuma min na e mana hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ sigida la o tuma i k'a lajɛ tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ e ka sigiɲɔgɔn a ye saga sɔrɔ hali seli la misaliya la mais saga kelen dɔrɔn i b'a sɔrɔ a ka denbaya bɛ cogo min na e yɛrɛ b'a dɔn ko nin t'a a ka denbaya bɔ e ye saga caman sɔrɔ o tuma a lajɛ i ka kelen fara ta kan o n'a ɲɔgɔnnaw o tuma a y'a sɔrɔ tɔɔrɔ ko tɛ yen tugun i ma tɔɔrɔlen ye i ka tɔɔrɔ ma s'a ma e m'a tɔɔrɔlen ye wa e ye hɛrɛ mun fɛnɛ sɔrɔ i kana ni o ye fɛnɛ k'a k'i balimaw dɔ ye o tuma o de ye sigiɲɔgɔn yɛrɛ ye kira ye min fɔ a la laɲini min b'a la o de ye nin ye o tuma ni maa bɛ sera ka nin kɛ ne ye nin kɛ du 160 ye e y'a kɛ du 160 ye nin fɛnɛ y'a kɛ du 160 ye an bɛɛ kira ka kumakan lamɛn k'a sabati a cogo la tɔɔrɔ bɛ min diɲɛ kɔnɔ tugun sigida lafiyara o tuma ala kira y'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam n'an y'ale ka kuma kɔni mɛn o tuma tɔɔrɔ tɛ yen tugun ne e la limaniya nin cogo la e ne la limaniya nin cogo la jɔn datɔ bɛ jɔrɔ ko maa kana don n ka so kɔnɔ du 100 ani du 60 e kelen y'o bɛɛ ka hakɛ kɔlɔsi e fɛnɛ k'o kɔlɔsi i sigiɲɔgɔn na ni maa wɛrɛ k'o kɔlɔsi a sigiɲɔgɔn na o tuma o diɲɛ jalen ye o tuma ala y'o de fɔ an ye wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurbi wal yatami wal masakin وللجار ذي القرب وللجار الجنوب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت ايمانكم وتم على نفاني قران باين كوننا اكواي على باتو سلامو اكنا فلافر alaka abangi baw ala batolen kɔfɛ o tuma k'a dɔn ala bato tɔ dafalan o ye bangebaa labatoli de ala mago ti maa si ka bato la maa min y'a bangebaa fili kɛrɛfɛ k'i b'ale ala ta ale fana t'i minɛ o tuma n'o banna tuma min na bangebaaw ka hakɛ mana sabati maa min bolo o tuma wabizil kurbe balimaya b'i ni maa mun cɛ i k'i hakili t'u fana n'o ye sindiw ye o tuma n'olu fana ka hakɛw sabatili bolo tuma min na wal yatama wal masakin maa minnu n'u denw minnu bɛ yen n'u faw taara ka sɔrɔ fɛn t'u bolo o tuma olu ko i k'i hakili t'olu fana ka ko la ani misikinaw minnu bɛ yen nɔ ni tile balo kɔfɛ foyi t'u bolo ni hɛrɛ sɔrɔ i k'i hakili t'olu fɛn na o nana a nana mun da o kan wal jari zil kurbe balima minnu ni sigiɲɔgɔnya b'u n'u cɛ parce que kira y'o fɔ an ye ni aya in na kira nana yira ko sigiɲɔgɔn ye maa 3 ye sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen hakɛ 3 b'i n'o cɛ sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen hakɛ 2 dɔrɔn b'i n'o cɛ sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen hakɛ 1 dɔrɔn de b'i n'o cɛ sigiɲɔgɔn min bɛ yen hakɛ 3 b'i n'o cɛ o ye aljaru almuslimu zur rahimi sigiɲɔgɔn min silamɛ de don sindiya fɛnɛ bɛ e n'a cɛ i baden de don aw fila bɔra ka dugu la ɲɔgɔn fɛ a nana sigida kelen na a ka du kɛra ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a ye silamɛ e ye silamɛ ye silamɛya hakɛ o bɛ yen
falahu hakul jiwari wa hakul islami wa hakul rahimi sigiɲɔgɔnya yɛrɛ a ka du kɛra ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a kɛra du 160 in kɔnɔ a kɛra sigiɲɔgɔn ye o kosɔn a ye silamɛ ye e ye silamɛ ye a kɛra sigiɲɔgɔn ye o kosɔn sinjiya min fɛnɛ bɛ i n'a cɛ o tuma o fɛnɛ sigiɲɔgɔn donc hakɛ 3 de kɛra i n'a cɛ sisan ko sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yen hakɛ 2 dɔrɔn o b'i n'o cɛ o ye sigiɲɔgɔn min balimaya t'i n'a cɛ a bɔra jamana wɛrɛ la wala dugu wɛrɛ e bɔra dugu wɛrɛ la ala nana aw ka sigiyɔrɔ bɛn ɲɔgɔn ma mais silamɛ don e yɛrɛ silamɛ ye donc falahu hakul islami wa hakul jiwari sigiɲɔgɔnya hakɛ aw ka du bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o hakɛ b'i n'a cɛ a ye silamɛ ye aw fila bɛɛ ye silamɛ ye silamɛya ka hakɛ fɛnɛ b'i n'a cɛ ɔ sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen ko hakɛ kelen pe dɔrɔn de b'i n'o cɛ o ye sigiɲɔgɔn min t'i baden ye i ka kabila maa si tɛ i ka sindi tɛ silamɛ fɛnɛ tɛ yahudiya don wala nasara don o tuma a ka du de nana sigiɲɔgɔn kɛrɛfɛ hali bi ko hakɛ kelen b'i n'o cɛ o de ye hakul jiwari ye sigiɲɔgɔnya hakɛ bɛ yen nɔ k'a fɔ k'a bɛ diinɛ wɛrɛ la i ka du ni du min nɔrɔlen wala i ni min bɛ sigiɲɔgɔnya la hali n'aw tɛ diinɛ kelen na aw tɛ balimaya hakɛ b'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ sabu a mafilɛra buni umara radiyallahu anhu a sigiɲɔgɔn du dɔ tun bɛ yen o tun ye yahudiya ye don dɔ fɛ u ye dumuni dɔ dilan dumuni in dilannen tuma min na u ye saga de faga saga fagalen tuma min na a ye ɲininkali kɛ a ko est ce que sigiɲɔgɔn min filanan nin ye est ce que aw taara dumuni dɔ di a ma wa a ka denbaya ko ayi a ma taa dumuni di a ma a ko a ye dumuni ta ka d'a ma a ko sabu inni samitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma zala jibrilu yusini bil jari hatta zonantu annahu sayuwarrisuhu a ko jibrila ma wuli a bɛ ne Muhammadu wasuya kan ladi ni sigiɲɔgɔn ye ko n ka hakili to n sigiɲɔgɔn ka ko la n ka hakili to n sigiɲɔgɔn ka ko la fo ne yɛrɛ kira y'a jigi ko ni maa yɛrɛ sara i sigiɲɔgɔn bɛ tiɲɛ ta parce que jibrila ye sigiɲɔgɔn in kuma ta ka segin ne ye waati o waati a na o na a b'a fɔ n ye k'a gɛlɛya cogo min ne yɛrɛ bolo ninnu sigiɲɔgɔn n'a sigiɲɔgɔn ka ko bɛ cogo min na lala ni sigiɲɔgɔn kelen sara tɔgɔ dɔ b'a tiɲɛ ta sabu a kɛra sugu min na a kɛra komi balimaya de o tuma bunumara ko k'ale ye nin mɛn ala kɛra la sallallahu alaihi wasallam k'o de kosɔn u kana diinɛ ko lajɛ i sigiɲɔgɔn hali n'a kɛra diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ye min tɛ ka diinɛ ye hakɛ dɔ b'i n'a cɛ dɛ i ka tɔɔrɔ minɛ ka bɔ a ma n'a ye tɔɔrɔ min ta k'i sɛgɛrɛ i k'o fɛnɛ kun sigi kosɔn o ye ko fila ye i ka tɔɔrɔ kana s'a ma n'a ye tɔɔrɔ min fɛnɛ n'a ka denbaya ka tɔɔrɔ s'i ma don min fɛn bɔr'u ka so kɔnɔ ka na bin aw ka so kɔnɔ o kɛra tɔɔrɔ ye wala u bɛ se ka mankanw kɛ tuma dɔ aw tɛ sunɔgɔ nin bɛɛ ye tɔɔrɔ ye e yɛrɛ ka tɔɔrɔ minɛlen kɔ ka bɔ a ma ale ka tɔɔrɔ min bɛ na yɛlɛ e n'i ka denbaya kan i k'o fɛnɛ kun sigi kosɔn ko fila o tuma n'i ye hɛrɛ min fɛnɛ sɔrɔ i k'i hakili to a la fɛnɛ ani ka jɛ i ka hɛrɛ la ko 3 hali ni sigiɲɔgɔn kɛra kafiri ye i ka nin hakɛ 3 kɔlɔsi i ka tɔɔrɔ kana s'a ma a ka tɔɔrɔ fɛnɛ min bɛ s'i ma i k'o fɛnɛ kun sigi kosɔn hɛrɛ min b'i bolo fɛnɛ i ka ni i jɛ o hɛrɛ la ni maaw ye nin mɛn ka nin k'a kɛcogo la yɔrɔ kɔni diɲɛ bɛ ja o tuma tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'an kan i b'a dɔn k'a fɔ ko an yɛrɛ ka tɔɔrɔ de dɔn an ma kira ka kumaw bila an ɲɛkɔrɔ an ma ala ka kuma bila an ɲɛkɔrɔ subhanahu wa ta'ala o de tɔɔrɔ bɛ an kan bi diɲɛ kɔnɔ n'a tɔ n'an ye ala kira ka kuma lamɛn ka fara ala ka kuma kan o tuma diɲɛ bɛ lafiya kosɛbɛ kosɛbɛ o tuma kira ye min fɔ sigiɲɔgɔnya la o tuma nin ye belebelebaw ye a la o ye nin inshallah sirifukɛ ye kuma bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di mɔgɔw ma dakuruɲɛ 3 ka hakɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di dakuruɲɛ 3 nin ye sirifuya dɔ fana ye aw ka bon kɔnɔ so kɔnɔ fɛn no ninnu walawala hakɛ ninnu faamulen kɔfɛ i ka tɔɔrɔ kana s'a ma n'a ka tɔɔrɔ sir'i ma i k'a muɲu n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i n'a ka jɛ hɛrɛ la o ye hakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn na dakuruɲɛ 3 la sirifukɛ an ka bi tile an bɛ an ka quartier ninnu kɔnɔna la an ka sigida ninnu na an ka sigiɲɔgɔnyaw yala o bɛ ka kɛ tan tɔ o bɛ cogo di alhamdulillah sigiɲɔgɔnya bɛ cogo min na bi ani nin cɛ ka jan kosɛbɛ kosɛbɛ sabu ka d'a kan o ye fɛn min bɛ na ni o ye mara sabu kira sallallahu alaihi wasallam i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma daminɛ na ala kira ko ala y'ale ladabu ka ladabu cogo cɛ ɲa donc i b'a dɔn diɲɛ ko bɛɛ ye ladabu de ye fa ni hakɛ ye sigiɲɔgɔn kan a bɛ daminɛ dutigi la mais dutigi de bɛ sigiɲɔgɔn hakɛ yira denbaya la waati bɛɛ ka denbaya sigi an ni karisa mun filɛ sigi la tuma ala y'a fɔ tan ala kira y'a fɔ tan e yɛrɛ y'a faamu cogo min fo denbaya k'a faamu ten donc dutigi bɛɛ ni denbaya ka kɛ niveau kelen na tuma dɔ la i b'a sɔrɔ dutigi a ka tɔɔrɔ si tɛ se sigiɲɔgɔn ma mais i b'a sɔrɔ a muso ka tɔɔrɔ bɛ se u ma sabu ka d'a kan muso n'ale tɛ niveau kelen na sigiɲɔgɔn ka hakɛ kɔlɔsili la ou bien n'ale ni muso bɛ niveau kelen na hakɛ kelen na sigiɲɔgɔn ka hakɛ kɔlɔsili la i b'a sɔrɔ denw u ma denw mara denw ka tɔɔrɔ bɛ se u ma donc sigi la kɔni diyagoya fo mara de ka na fo dutigi ni denbaya ka to ka baro kɛ i ye mun faamu ala ka diinɛ na a bɛɛ ma se a ka to wajulikɛlaw ma a bɛɛ ma to a ka to karamɔgɔw ma e yɛrɛ fa y'i ladabu i fa y'i lamara o tuma i bɔra ni mara min i ka du kɔnɔ ka denbaya tigiya kɛ ni o mara ye f'e k'o mara de fɔ i ka denbaya ye
ni fa tun bɛ n kɛ tan an ka sigida la an tun tɛ se ka nin kɛ an tun tɛ se ka nin kɛ an fa tun b'an kɔrɔfɔ tan maa ni denw ka baro kɛ ni nin ye maa ni muso ka baro kɛ ni nin ye u k'i fɛta dɔn u k'i banko dɔn u k'i sɔnko dɔn o tuma ni sigida bɛ sera k'o kɛ a ka ca Ala fɛ mara a bɛ na sigida la n'o tɛ sigiɲɔgɔnya tiɲɛni mara tiɲɛni de b'a kɛ n'o tɛ a ka ca Ala fɛ dutigiw yɛrɛ dama i b'a ye u ka tɔɔrɔ tɛ se ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔnya gɛlɛya bɛɛ a bɛɛ ye muso ni denw de ye bon o dun bɛɛ o jalaki bɛ jɔn na o jalaki bɛ dutigi de la tiɲɛ don e ma tɔɔrɔ si sigiɲɔgɔn ma mais est ce que e ma tɔɔrɔ s'a ma ni mara min ye est ce que e y'o mara don i ka denbaya la i m'o mara don i ka denbaya la hali bi e de y'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ kuranɛ ko anfusakum wa ahlikum nara a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi aw ka denbaya i tɛ se ka fɛn o fɛn kɛ i tɛ sɔn ka fɛn o fɛn kɛ kana to i ka denbaya ko kɛ ne ka tɔɔrɔ ma se ni denbaya ka tɔɔrɔ sera a bɛna i ka tɔɔrɔ hali bi ka tɔɔrɔ sera o ma donc tɔɔrɔ bɛ segin ka na e de ma tugun parce que a bɛ komi e de y'a kɛ e t'a kɛ ni mun hakilila ye mun y'a to e ma sɔn ka kɛ i siranna u ɲɛ de walila o tɛ i ka nabiɲuman de ko k'i kana kɛ i y'a dɔn hadamadenya fana tɛ sɔn a ma kana sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ko parce que ko se b'i ye bi parce que wa tilka ayyamu nudawiluha bayna nasi diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma de ye sigiɲɔgɔnw la bi an y'o caman ye an n'an ka denmisɛnninya sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ étage b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo sigida la u ye fɛn bɛɛ mara u ka den fitininw bɛ fɛn dɔ mara hali u tɛ sɔrɔ dudɔ in fɛ dutigi yɛrɛ bolo mais don na yɛlɛma yɛlɛma u bɛ tila ka na bin ka bin fantandu in bɛ yɛlɛn ka yɛlɛn o tuma diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma de hadamaden kan ka se ka miiri nin bɛɛ lajɛlen na sigiɲɔgɔnya la a to ko caman kosɔn a to Ala kosɔn a to kiraba in ka kumakan kosɔn a to diɲɛ yɛrɛ ka yɛlɛma yɛlɛma kosɔn n bɛ cogo dɔ la bi mais n bɛna to nin cogo la wa ou bien ni ne tora nin cogo la fo ka se n sa kuma ma est ce que ne denw fana bɛna to nin cogo la wa dutigi caman bɛ yen o y'a ka balo kɛ hɛrɛ la ani lafiya la mais a fatulen fantanya bɛna don du kɔnɔ a kɔfɛ dɛ olu tun bɛ dɛmɛ don sigiɲɔgɔn min kan sini o sigiɲɔgɔn bɛ dɛmɛ ta ka na di olu fana ka du kɔnɔ tugun hali n'o kɛra san caman kɔfɛ adamaden kan ka miiri nin bɛɛ la sigi kosɔn ka ko kɛ ka ɲa ka dɔn ko don dɔ i ka surun mais don dɔ fana i ka jan don dɔ fana i ka jan mais don dɔ fana i bɛ surunya nin bɛɛ de kosɔn adamaden kan ka miiri kira ni Ala ka kuma la ka fara nin hakɛ kan diɲɛ ka yɛlɛma yɛlɛma a kan ka hadamaden siran ka dɔn k'a fɔ diɲɛ tɛ to bolo kelen kan donc min bɛ fɔ an ye n'an y'a ka kɛcogo la a tɛ se maa wɛrɛ ma dɛ a ɲuman bɛ segin ka na anw yɛrɛ de ma a bɛ anw lafiya sigida la a bɛ limaniya don an ka mujtama'u la n'o y'an ka kafo ye o tuma o ye kira ka kumakan lamɛnni o tuma o nafa o ye belebeleba ye n bɛ segin an ka sigidaw ma kɔni i da sera kuma ma i ka kuma kɔnɔna la ni Ala sɔnna don n'a nataw an bɛna baroda kɛrɛnkɛrɛnnen sigi mara yɛrɛ kan nka kow bɛɛ bɛ segin ka na mara de la ni mara ma kɛ du kɔnɔna la dɔrɔn a tɔɔrɔ bɛ se sigida bɛɛ ma i y'a ye fɔlɔ den tun ye bɛɛ den de ye mara tun bɛ kɛ sigida bɛɛ de tun bɛ den mara nka bi den bɛɛ kɛra i balimaden dɔrɔn i fa den wala i ba den dɔrɔn ye du kɔnɔ hali balimamaw tɛ se ka ɲɔgɔn den mara Ala man kisi n'a dun tiɲɛna sigida a tiɲɛna sigida bɛɛ de ni nin kɛra vagabondba ye a bɛ daw kari sigiɲɔgɔn tɛ lafiya dɛ sigiɲɔgɔn si tɛ sunɔgɔ a tɔɔrɔ bɛ se bɛɛ lajɛlen ma a kuma in bɛɛ bɛ segin ka na mara de ma Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye fɛnw yira n'a ka hadisa kɔnɔna la sigiɲɔgɔnya kan i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na fo k'a k'a ɲɛna ko sigiɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta an dun n'an ye an ka sigidaw lajɛ bi an b'a ye k'a fɔ ko sigiɲɔgɔnya a gɛlɛyalen i dun ko i ka kuma kɔnɔ ko Alakira ko maa o maa ma danaya sɔrɔ i sigiɲɔgɔn na ko sigiɲɔgɔn tɛ don alijinɛ kɔnɔ a y'i ka tɔɔrɔ a bɛ ko sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ tɛ don alijinɛ kɔnɔ kuma la surunya la Sirifukɛ ladilikan jumɛn b'i bolo k'a lase an balima silamɛw bɛɛ la wala an balimaw bɛɛ la sigi jamana in ni jamana kɔkan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma bi walasa an ka sigi bɛ se ka ɲɛ ɲɔgɔn bolo sigiɲɔgɔnya an bɛ se ka hakɛw matarafa bɛɛ k'i sigiɲɔgɔn ka hakɛw matarafa walasa sigi bɛ se ka ɲɛ cogo min parce que ni sigi ɲɛna hali ni diinɛ ko tɛ hali ni kira ka kumaw tɛ hali n'an bɔra diinɛ cadre kɔnɔ ni sigiɲɔgɔnya hakɛw dira sigi bɛ diya ni sigi diyara sigida bɛ lafiya ni sigida lafiyara diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya ladilikan minnu b'i bolo k'a lase sigiɲɔgɔnmaw ma alhamdulilahi ladilikan min b'an bolo o ye an ye ko belebele fila min fɔ o ye bɛɛ ka lajɛ adamadenya dara adamaden minɛ min ye fɛn bɛɛ bɛ se ka k'a kɔnɔ hɛrɛ bɛ adamaden bɛɛ la komi tɔɔrɔ bɛ bɛɛ la i maa o maa i ko maa hɛrɛma don tɔɔrɔ b'a la tɔɔrɔma yɔrɔ in a y'o de dogo ka hɛrɛma yɔrɔ da kɛnɛ kan i maa o maa i ko maa tɔɔrɔma don hɛrɛma yɔrɔ b'a la mais hɛrɛma yɔrɔ de dɔgɔyara tɔɔrɔma yɔrɔ de carina donc a bɛ fɔ ko maa tɔɔrɔma don mais hɛrɛ tun bɛ se ka k'a fɛn n'a ye Ala ye adamaden da a kɛ fɛn bɛɛ minɛ ye o kama hadamaden n'i bɛ sigida o sigida la tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'i la a datugu i k'i ka hɛrɛw da kɛnɛ kan an bɛ ɲɔgɔn tanu ni o de ye o tuma n'i sera k'o kɛ i ka hɛrɛ fɛnɛ n'i degun y'i sigi ɲɔgɔn kan wuli i se fɛn o fɛn ye i k'a kɛ maa ɲuman dɔ a tɛmɛna u b'a fɔ Ibnul Mukafa ye sigiɲɔgɔn dɔ tun b'a la sigiɲɔgɔn in a y'a mɛn ko sigiɲɔgɔn in b'a fɛ k'a ka du feere ale dun bɛ sigiɲɔgɔn ka so suma de la
sigiɲɔgɔn ka so kogo ale bɛ sigi o suma de la wula fɛ komi an ka cɛkɔrɔbaw b'a kɛ kogo suma b'u sigi a la mais ale sigiɲɔgɔn ka kogo jɔlen de don ale y'a mɛn k'a fɔ sigiɲɔgɔn in bɛna a ka so feere sabu juru dɔ karilen b'a kan na a dɛsɛra ka juru in sara donc a bɛna so in feere de mɔgɔ sɔrɔ ka juru in sara a y'o mɛn tuma min na ale ko n'ale kɔni y'a to sigiɲɔgɔn in ka du in feere k'a sɔrɔ se bɛ ale ye ka nin juru in sara sigiɲɔgɔn ye o tuma ale ye sigili min kɛ sigiɲɔgɔn ka so kogo suma la ale m'o bonya dɔn a ye dɛ o tuma a ye mɔgɔ ci sigiɲɔgɔn in ma juru min b'a la nin ye n'a bɛ so feere a kama a y'a hakɛ fɔ a ye wari in ta ka taa d'a ma k'a ka du in to a bolo u ka to sigi la o tuma yɔrɔ nin ye hɛrɛba ye est ce que maa min bɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ sigiɲɔgɔn ye o bɛ sɔn ka sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ a ka tɔɔrɔ tɛ s'a ma dɛ o tuma an k'a dɔn ko n'an ye ɲɔgɔn lafiya ko an y'an yɛrɛ lafiya dɛ maa o maa n'i ka tɔɔrɔ minɛ ka bɔ a ma e yɛrɛ de lafiya ala b'a fɔ an ka fɛn o fɛn kɛ a foyi tɛ se ala ma ni diɲɛ bɛ ɲagami na a foyi tɛ se ala ma o tuma a hɛrɛ bɛ segin anw de ma o tuma an bɛ min fɔ an balimaw ye an k'an cɛsiri an ka sigiɲɔgɔnya an k'a kɔlɔsi kosɛbɛ sigiɲɔgɔn min bɛ se ka sigiɲɔgɔnya sabati sigiɲɔgɔn an ka bɔ ɲɔgɔn kalama ala ye ni maa minnu kɛ sigiɲɔgɔn ye sabu an ye du 100 ni du 60 fɔ mais a dɔw ka ja i la kojugu an ba Aisha radiyallahu anha a delila ka kira ɲininka a ko sigiɲɔgɔn 2 b'ale la mais fɛn min b'ale bolo sɔnnifɛn na a se ka sigiɲɔgɔn 2 in bɛɛ labɔ o tuma k'ale kan k'a di jɔn ma kira ko ila akrabihima minki daran a lajɛ ni fɛn t'i bolo min bɛ se ka sigiɲɔgɔn bɛɛ labɔ min ka du gunnen b'i la u ka hakɛ ka gɛlɛn ka tɛmɛ min b'i kɔfɛ kan donc a lajɛ min ka gun i la a ka to ka ɲɔgɔn ye hali dimanche o dimanche sigiɲɔgɔn ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn sigi dimanche o dimanche wala ka semaine kɔnɔ wala kalo kɔnɔ wala hali san kɔnɔ an ka ɲɔgɔn ye sigida la an ka hakililaw di ɲɔgɔn ma denw mara cogo la musow mara cogo la du taabolo la quartier kɔnɔnaw dilan cogo la waati bɛɛ a ka to ka bɔ ɲɔgɔn kalama a ka to ka cotiser ni ko dɔw ye nin bɛna ni tin ye nin bɛna ni sabati ye nin bɛna ni danaya ye a bɛna ni ko to ɲɔgɔn tala ye o tuma n'a bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama waati bɛɛ o tuma a ka to ka nin sigi an ɲɔgɔn cɛ hali n'a kɛra san kɔnɔ siɲɛ kelen sigida bɛɛ kana ka sigi a ka hakililaw di ɲɔgɔn ma an ka sigida fɔlɔ a tun bɛ tan mais bi a bɛ ka changer o tuma an k'a lajɛ a bɛ changer n'a ma ya changement kɔ a ka changer ka taa ɲuman de ma a kana changer ka segin kɔfɛ dɛ o tuma nin n'a ɲɔgɔnna ninnu n'an sera ka nin kɛ laada ye an ka quartier kɔnɔna na an ka dugu kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ Ala kɛra ka kuma min n'a y'o fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam ɲinɛ tɛ k'a kɔ mais n'an tora an yɛrɛ ma ten o tuma adamadenw a bɛ hakili dɔ sɔrɔ ni diɲɛ bɛ yɛlɛma dutigiw bɛ fatu denw bɛ sigi u nɔ la hakilila ɲuman min bɛ dutigi la n'o ma sɔrɔ dudenw na o tuma i b'a ye sigi bɛ yɛlɛma mais waati o waati ni nin réunion in bɛ to ka sigi sigida kɔnɔ a ka ca Ala fɛ i b'a ye a tɛ ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ hɛrɛ o hɛrɛ mana sɔrɔ o bɛ sabati tɔɔrɔ mun fana bɛ yen nɔ waati bɛɛ Ala bɛna ni solution ye ka se k'o ɲɔnti ka bɔ yen sabu réunion yɛrɛ ɲɔgɔn ye Ala ye nafaba de k'a la silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ komi Ala kɛra wasuya n'a ye sallallahu alaihi wa sallam o tuma ladilikan min b'an fɛ ani conseil min b'an bolo k'o fɔ silamɛw ye o ye nin de ye an ka hakili t'o la an ka sigidaw kɔnɔna na fɛn min bɛ se ka na ni tin ye fɛn min bɛ se ka na ni bɛn ye fɛn min bɛ se ka na ni danaya ye an ni ɲɔgɔn cɛ waati bɛɛ an k'o fɛɛrɛw tigɛ mɔgɔ sɔrɔ sigi bɛ se ka diya cogo min na komi Ala y'a ɲini an fɛ cogo min na ka to bɔ ka sɔli Ala Muhammad Chefkɛ dakurunya labanna an bɛ a ɲini fɛ i ka dugawu kɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen an ka jamana ani an dafɛ jamanaw fɛn fɛn bɛ k'a lajɛ an ka jabaranin kɛ nin waati la hamina ko ka ja aw ye kira somɔgɔw ye ka dugawu tɛ bi an bɛ a ɲini fɛ i ka dugawu kɛ an lamɛnbagaw ni baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen naam نقول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان المنفس عن كل مكروب ومديون سبحان المفرج عن كل محزون ومغموم سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مفرج فرج عنا همومنا وغمومنا فرجا عاجلا غير عاجل برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فارج الهم وكاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمنا الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة منك تغنينا بها الرحمة من سواك اللهم ارزقنا سعادة الدارين وكفنا همهما يا رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Ala kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amin lemi an ga dungare an kan an yɛrɛ lajɛ ale mina sallallahu alaihi wa sallam silamɛya sɛbɛnfɛnw b'a fɔ an ye k'a fɔ k'a sigiɲɔgɔn dɔ tun bɛ yen nɔ a n'o tun tɛ diinɛ kelen na a jugu bilen de tun don don o don o ka tɔɔrɔ tun bɛ na s'a ma o tun bɛ ɲaman furan ka bɔ a ka so ka na nɔgɔ kɛ ala kira ka da la sallallahu alaihi wa sallam ala kira muɲuna a kan sigiɲɔgɔn in nana bana
ala kira ye tile 2 3 kɛ nɔgɔ min tun bɛna ka n'a ka da la a sigiɲɔgɔn tɔɔrɔla in tun bɛna nɔgɔ min k'a ka da la a m'a ye a wulila ka taa sigiɲɔgɔn in fo a taara sɔrɔ sigiɲɔgɔn dalen don bana la a man kɛnɛ a ko i tun bɛ deli ka na kalifa dɔ di an ma sɔgɔma o sɔgɔma nin y'an tile 2 3 ye an ma kalifa in ye o kosɔn an nana la ye kibaruya jumɛn bɛ a ko mankɛ k'e nana ne lajɛ a ko awɔ ko ne ka diinɛ bɛ nin fɛ k'i ka diinɛ ye nin de o kɛra sigiɲɔgɔn in donkan ye silamɛya la sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ a ma kɛ ni karabali a ma kɛ ni wajuruya ye nka ala kira yɛrɛ ka kɛwale sallallahu alaihi wasallam an kan ka ninnu de ladege an y'a fɔ kuma kɔnɔna na cogo sigiɲɔgɔnya ni hali ni diinɛ ko tɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka sigiɲɔgɔnya hakɛw dafa siga t'a la sigi bɛ diya an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ Alahu taala de ala ka sigi diya an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ an ka karamɔgɔkɛ an n'an ka sirifkɛ fo an ka wele jaabili la ladilikan minnu fana di an bɛ Alahu taala ala k'a don tilo kunnandiw la k'a kɛ an ka nafalan ye k'a kɛ an ka sigidaw nafalan ye k'a kɛ sababu ye ka an ka sigi diya k'an ka sigiɲɔgɔnya hakɛw bɛɛ lajɛlen dafa an tun min sɔrɔ k'a lase aw ma bi an ka diinɛ baro hukumu kɔnɔna la o de tun ye nin an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la n'aw sigilen ka jabaranin kɔrɔ ka diinɛ baro lajɛ waati bɛɛ lajɛlen na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana yira an na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu